wala ne muso yala da dan dugal abana ala de ko de kale de danike dhakaran wa unsa che ani muso abana ibn dawra jumam do no de dani tigi de ko kale de danike de feflena che ani muso abana do yara mi mana yi edem na to wara karaba ko dala ato fo mandi a memandi kulola bara che ju da do nyina maya mamun donani nim bara yi nyina maya lo ye sayyidina lutu ka moyi olu tade ko che de bi che nyini me olu kundi furu gala de ka bo che ne che ka furu shere lo to olu ko furu na foro furu o muso ni che de me che ni che ko ni walma muso ni muso shere lo to furu yo ede bi no furu to wo la so no ko no furu konte aw na foro furu shere la ko do no be fe furu ko ni che ni muso abana furu ko de no che aw lutu ka mo ka bara ko che o de bi che nyini ka funu waya uladira umame ibu qur'ana de halakil mun kirala fana kuma fa qur'ana ko sayyidina lutu ka jamana do ma halakin qur'ana wallahi ta qur'ana ko ala ko ale meleke ya maradi ya kamanci fudu kulo dana ande du kulo dana ala de ba ko meleke du kulo sama ka bo du kulo to cela ka ko ta sanfe tafsir kitabu ko samul folo meleke ko kulo be lutu ka jamana do kulo kan ana ba ko kulo kan ala ko meleke ma ko ij'al aliyaha safilaha asafila ka du mane du kulo nyela mana de ka dabiru dala tasuma sanji kisema ka jibuka abi du kulo so ki soro fo duma ati toy oye ulu ikumi minga o de flen mais ka légaliser ka papier ka la ka ni ko furka kunu no wanje neta do hakli ma mi son waju men aw no woni abora hada madem na wallahi ni din do yen israta islam ya sharia ko na fi mo ko kiri ka fadi islam ya sharia aw din do ko wota ka to efe ya ballo de e sara mena aw isara de amena eddi no ka yara ke che ka so ale musudi wala ka yara ke muso ka so ale che de o dutigi ko do de mara ka so e de sara amena adanga de no kumse ku ya ba do ala de tene ka nyo fe afai salafa ko ka wele ka kana ko sara ko so nyo fe ako fa ma ko masaka chamsanu wele che o de kan fa fai me bi ala be ala ko ni aw chamsanu ngo wele wal ma ko na wele na le sara ala bi yoro na ko nya fai che de flaka ya kan muso faka wele ka kana duwa sara muso aba fa ko masaka chamsanu wele akmu se ko me dale ba wallahi mama ka bara gorjigani isigi ki miri ita ma korba fi jamais atika bolo dem senela ka bula ta ma korba la wallahi ala bashiti atike ka ko kan sa fla gorjigani ko dem senela foka na shije ati ani shiti ta no fa uti siga ta no fa aw bara mi madaba mi ngama ne yo kaka nyo araka go bara ki abicedo wallahi mo mun bala cela kawla ni min dunya la ma korbalama kushi de babu la basri na masri wallahi ban ko tatiju o bana era fura era tula abuga mo wali ka do dafa aw ni god de ni ma korbalama wal ma ya dem sen madu tali ni fe kay sangili sambla sura la ma dabla abu kushi siri na masri wallahi ban ko tatiju na da abta sharia la hala ali yara fu muso sharia la tidde ga sama bano wata bo warfa yara fu muso ati hadamadin wara ecce katice no wanyi e nyundo ko de tina mayar yonanga dunya katanye fa kan da kan da do de be afolo sharia mi bo munu noro kana amba do ni islam ko ayra bo ma kuma kan gilin do fu mi o jmay يريدون أن يطفئوا نور الله بأفواههم والله متم نوره ولو كره الكافرون ala ko kuba alla nyini de kale ala ka dine kubo be nuka kuma kawni nuka barawi nuka o kuma na explication yi ko ala bo ubo chesri minade ala bo de ka islamiyya ta nyefe hanno man kafiri ko bike wa kafiri mun sharia diga ko kan ko
ni fui ka islamaya kira balola mo de nyina munu mu se gudda fa dajila ka tu kira ka munu mu se ga kira yaran nyina ma ka bugo ma te mi se gudjala kira te mana wulu kan islamaya ala ka dine ka Allah se fuddi a balole ala ye jama kulu mu tuba ko fatule jama ka chano wala kira wasan do ala fi wa sumayla mana di ma ba don abi balola ala fi ala ko te ko mamunu sarale ala ka siraka anga na mi ko du sarai ku nyirma de do wala ku garske fa o kafir mun mi sharia nun ta ka diga ka baraka jamana olu ka kuma amu wadani ma kada ka amba do islamai ala ye jamana maradi mahunu ani jamana kulti mahunu ba ko kono akelen do anga jamana ko na fo ne kera jamana marabaye wal may kera politicien dina ko te ka nyirma ya afam betedi ni sharia nun kele ke bati jamana do nyuko na sura be yere horo yi wal male dina tigi ou bien dambe tigi e de bini kele ke de ba kuma foro hey ne bi jamana mina ni danga dambe ni di nyei an bi jamana mina chiena ni na wa dina tita e de o kele ke ba foro yo ne kana sharia danga jamana kuna kele no do ne kera jamana maraba wal mane kera politicien dina ko kuma siga foye bi tanki ba la ka dugulu ka be fuyi hal ni bi sa bi fuyi ibi jugo mina ya dabla wa ba fi ma dabla bi fi fana awa falti dabla ke ta ibi jugo hada ala ka dina kuma kan falti dabla ki ba fa mi ka ta dabla ay ko ba ke la tumna fana ba fu jugo na zira ala fi an ba fa ya fu aw dablu do ka do emmi ne bla jamana marako emmi jamana politicien politique korte ke ka bay ka dina ni ka damela ka to burujan kulangolo nunu ngam e kuma ba fi de ka projet financier mu financement war de tawa an da war fati daw ma aw de ba war nu war nu golo ni wallahi warati e bi to war mi de tugudi war do be ma ka jewlu go sa o be ni ma mi to o mo no de tibaludi na yu bla la place la u batu ngani sharia nu atado ma safala mal mo ne aw ni ndab ma sada abita ka islamu mundu baro la uruti afo awa bikle ko na ka fakibata fona ndamana non shuka ni misira minasa awa kata sharia do ta de ta do gwante ni ran nyoro sharia ma mo fi dara to a sharia dira ma mu makana na islamai ayake na da metigi ya ba kala de ba dioro naw yere yo horo yi aba kala de ba dioro ni tini saba shisa shiyati la da madina bi abana te dina tigi ti dame tigi ti hora ba ki sembon e bo wati kono di o wati bi dafa bi ta ala kan ngata de akuma fulana aw yara mun no jamana dunya sira anga sebe senta ma mun bi jamana sharia voti ande bu taga ta assemblée ko amma nyini tugo ananga ma shoji tugo bana balada wallahi bi ma do yi campagne ke to ere ba do hal neti karsalon di ma nyina mai hala fuli ke tugo fe ba mo do be hala fuli ke tugo gwanza ibado kon di ma nyina mai ma on de bu foto ko parce que bu fendama o ma kilo de bita sharia la ngolo foti ka applicanga ni bo gibi kuma babo ko islamo ku dabo politique ko mana islamo ku dabo diine jamana mara ko mana anga da misiri kono a de bika sharia ta ka applica ma misiri kono tuguni kanga ndadi haklimatu sonu masa ni loi mun ko to fe na appliquer jamana kono misiri ko fala ka fa no misiri kono senda la bu fala wa an yara mara kuma kanga ndabula tika baga mara sa aweka mugo mara ko min bu yara kunga ko ku dabola ko ka to ala bato dorona ayi ala mo fanyana ala ko kanga ale bato fewo fenno yi ala ka dina kala ni bara no nana anga wuri ko fana kele ati an kala ala ka kuma na no sira on de ba kala kuma ya simbo dina kula ya simbo abela ka simbo dina kula ka ala ko ba ka nyina mayala ala ko barake tugo ya mamun be ala ko kono o de bo fa o kafiru wala mi islam nafiki ala ko barake ba ala de ba fo yisa awala ko de kanga ale bato kanga na da bato ndoro mate anga chesri ka ala ka dina de menisraka nani na ngana fuyi ala ba fa suratu safikum ya ayyuhalladhina amanu hal adullukum ala tijaratin tunjikum min azabin alim tu'minuna billahi wa rasuli
وتجاهدون في سبيل الله بأموالكم وأنفسكم ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون يا أمم لمن يراني على أو تكون غسل فرد جراو لوا مين باو كيشيغا بوالا كان لا جبا جماما دوني كلو كنا على الدنيا كودنا ببان نتقفيدو جابي جمي بلا على فانيا على تؤمنون بالله ورسوله أبي لمن على نكاشيدنا وتجاهدون في سبيل الله أبي جهادي على كسركا كجسرك على كدين بتانية فتودي ودبوا ولا كجهادي بأموالكم نيكونا نفلي وأنفسكم عني ذلكم خير لكم على كود هرك بوما إن كنتم تعلمون ناصر عمر وقرأ بطل دولار ده أي نينا نفني مين دي بعلى كديننا كولي كوكي الإسلام كدبار إسلام كان كولي كجولا كوكي كذا كلا دي أيام رانوي جهاد بيتي بمبوتاي ولا مرفتا ولا كتاب بام إسلام مجهاد موديل فوق نونو فلامينا أم ببعض منو كم وضع فورمين إسلامية توي كابلتيني نك إسلامية توي كيناي سونا جهادي فندوني إسلامية كم أبغاني شرطي مو شرطي دونيندو أبغاني سبب دونيندو أولو فلامينا ولا ما كم مامون فورمي ندي إسلامية جهادي كلاوي أيش بارو بعلك الدين اللانوا ولا ما كلا شيء على تنو كلا كإسلام بلاسلا كوي إيه بيكلين على بيدمه نما مصر الدومنا كعلى الدين الدم أو واتي على رب الدين الدم نتان كإسلام ببرولة دي عدم باي أو دي عدم باي ما من أبي برولة نيجور على بيدم ني يرمى جو الدين تبينه اللي بقوله بسالة ماي نونو ما كوي فلنا هل سكافوكو كأنه مسوق الدم كني كم رد الله كفم الله كفر كافوكو جوارا منو مدي تشوما كو كم سلا كو بيسا بقدي مسوما kabo do anya do ko kasama me kumaina joro ko indorande de o be fani cew kena fon fena muso yara kan yoro dola cew yara dama makkenya o yara bol fon abu baka jaman na kananga jamara fon shunya ka tana awna o kiri aw ka jamana de ngile nasara jiye be billa ba kumana aw ga jamana kele ke don bisa atanta chama futi bala abanga jamana don vaya ka fo ko filla de ko ererdo ka surati erel ka mo fa ana yakini cew yardama keenin de fura sharia mina aw ko cewnu muso ka kenye o mu sharia ma membe ne jamana do de votira ka sigi joro do le kera président wal ma kera député la bina tabe circulation na kul subi ma taw jo ale ka teme mungama kadaga kan joro do di ka sama ni boya kaka ala de cew bla muso sanfe الرجال قوامون على النساء بما فضل الله بعضهم على بعض ala de ko cew olu ka joro fa ka boni muso tay kale ala de dopsa ni doy chene musula e ko ga kini mi yanda ko kale de dopsa ni doy e mi dave ne ra dave e ko ma kangu kenye dani masako kuti kilini ne de dopsa ni doy ne ko haklima bi junga kuma tadi haklima ba ala ka kuma dita awon nana dugukolo nzora ya klibu bobo chugum na ya so abiti kalo bina na chugum na ya so abiti dugukolo sa ba ba ya be so na ndugo ya ina min yo baraka o kuma min fo e min nana ko sa fa ko ko tabo e kay data o kora ko ala place ndege bela an di so e batuli ma ala bato ambe to abana ma me mi tugo ko e no kata ngam be ala ka dina ko ni baba cew yera dama de kenen de sharia mi ako cew no muso ka kenye ambe bi do fama mi ngata ma adama do ndo nume o ka buya ka tabu ma ala ka buya mi ndi chema ka bushola abe mi awe ba soro nu kubina muso de ma ta muso de ma do de nyini ko lu bla ko ngela olu yera sengene de nyina ma yala de ayi olu bi nyina ma yadma maro de muso mu sengene ndo olu sendi na olu datala a nema foji suma min bin nema no de buguli a jahiliya kala ma folo min nana kala kaya muso ka o mana haga kula wala muso ka senji ko mana be min ya kala ka malla be abara bo bini ala kunu kana nyina mala be kala waraka ni kala ndabi aw niya kunu kana nyina mala ala be kala waraka ni nde a wulla ka joka de bo ke kele so international no ba invite ka ta yoro la ka to ko fa be fe kala de muso ka ga nyina malla ala ma fofu be yitake asirala ta mawati mina
ala yɛrɛ tɔgɔ bɔra ko in na pewu i y'a mɛn i wuli ka kɛlɛkɛ baro la ala ye ni dɔrɔn de bɔ ale la fana b'a la foyi ma kɛ fɔlɔ ni de samana ka bɔ a la a bɛ mission minɛ o jɔra kuma dɔ la ala b'i to balo la i b'o ci yɛrɛ minɛ o bɛ dabila i balolen bɛ yen o la an k'a lajɛ an ka sira ala ɲɛ an ka k'an yɛrɛ fɛ ko o ko mana na jamana in kɔnɔ yan k'a luwa a projet financera ni financement ninnu dɔw an ka nugu ninnu dɔw la awɔ n'a financera financement yɛrɛ tɛ se ka ma yan minnu b'a voté olu de b'a financement wari minɛ k'a bila u kunna yan anw dɛ o maa kelen don ko musomanin kana furu n'a ma se san 18 ma wallahi don dɔ ne delila ka taa ci la Mali assemblée la ne sigilen bɛ ne taara ci la min fɛ ne dɔ de taara ɲɔgɔn fɛ secrétaire ni Platon de bɛ baro la Mali yɛrɛ kɔnɔ yan maa ma lakali ne yɛrɛ sigilen bɛ yen u ye baro bɔ ka baro bɔ u bɛ ka débito de kɔrɔfɔ jogojugu minnu b'u la u bɛ k'a fɔ u bɛ ka ta nɔgɔma kɛ u nana assemblée président dɔ tɔgɔ fɔ ko karisa kun bɛna nɔfɛ yan npogotigini san 16 n'a cayara san 17 k'o de tun bɛ assemblée président ka veste bitɔn don a kan na ko n'o yɛlɛla ka taa sanfɛ a ka bureau kɔnɔ maa si t'i sɔn o don bila a banna e ko a kana don furu la ja e yɛrɛ b'a ka jɛnɛya la yɔrɔ wɛrɛ tɛ i ka baarakɛyɔrɔ la baarakɛmɔgɔw bɛɛ b'o kalama e de o tuma na jamana sariya sun ɲɛmɔgɔba ye o tigilamɔgɔ bɛna sariya jumɛn in da jamana kɔnɔ k'o bɛ kɛ sariya sɛbɛnma ye sa walahi e min voté la lahara n'a bɛ jɔ ala ɲɛ kɔrɔ e de kɛra sababu k'a lase yan ani e bɛɛ a bɛɛ bɛ don jɔlɔkɔ kelen na ka taa don tasuma n'a ye tiɲɛni fɛn k'a fanga kɔnɔ e min y'a yɛlɛ i nɔ b'a la anw da ye ni min ye wari de d'a ma an bɛ taa voté ye an ka siran ala ɲɛ a bɛna min d'e ma e tɛ kalo kelen kɛ k'a dogo ayi n'a mɛnna i bolo dɔgɔkun kelen don e b'i ka danbe feere o kama ale bɛna waati min k'e kunna a bɛna min kɛ e b'o dɔn an ka siran ala ɲɛ sa o maa kelen de ko muso kana furu k'a ka san 18 sɔrɔ yanni san 18 cɛ n'a ye jɛnɛya kɛ mun bɛ kɛ muso yɛrɛ la ma foyi f'o la yan'a ka san 18 dɔrɔn ni den yera a bolo mun bɛ k'a la foyi ma f'o la o kɔrɔ ye furu ka dabila a ka jɛnɛya kɛ olu yɛrɛ ye mun fɔ dɔ de ye i b'a dɔn o la k'a fɔ k'u bɛ hakɛ ɲini minɛ tiɲɛ tɛ o maa kelen de b'a fɔ ko muso kelen furuli ko de ɲininen don u ka sariya la muso 2 tɛ furu aw de ko muso ka ca ni cɛ ye aw ko cɛ kelen muso kelen muso tɔ minnu bɛ to olu ka hakɛ jumɛn ye sisan u ka hakɛ jɛnɛya de o kɔrɔ ye k'e ye furu faveur di min ma ani min di furu la olu kɔni ma kɛ hakɛ kɔni na olu ka hakɛw tɛ kelen ye awɔ ni muso ma furu kɛ n'a bɛ jɛnɛya la ani furu kɔni tɛ kelen awɔ furu min bɛ furu la bonya min b'o kan kɔrɔta min b'o kan jɛnɛyakɛla minnu t'o la min bɛ furu la a bɛ se k'i kan kɔrɔta ka kuma min fɔ ni jɛnɛyakɛla ni maa sɛbɛ don a tɛ se k'o fɔ dɛ ni hɔrɔn don a tɛ se k'o fɔ dɛ ninnu ka laɲini de ye ka jɛnɛya caya ka adamadenw bɔ o kuma na danbe minɛ a kɔnɔ k'a fɔ ne ye halala ye o kuma fɔli ka dabila a banna an ye hadamadenw ye a banna mɛ karisa ye halala o ka bɔ a la karisa ye kɛnɛmaden ye o ka bɔ a la kɛnɛmadenw de défense tatɔ ye min ye o de don dɛ a mɛnna code de la famille n'a sariya nana ye k'a fɔ ko kɛnɛmaden ni den min sɔrɔla furu kɔnɔ ko ka tiɲɛ d'u bɛɛ ma k'u bɛɛ dama kɛɲɛ fana tiɲɛ na mɔgɔ y'a kɛlɛ kɛ ni danbe ni diinɛ tɔgɔ de o sariya de yɛlɛmatɔ filɛ a kɔ kan furu ka dabila ni furu dabila la kɛnɛmaden bɛna caya hakɛ bɛ d'u ma e b'a bali furu la waati min na baariso de bɛ ka jɔ k'a caya hali papiye t'a dɔw la walahi hali papiye t'a dɔw la n delila ka kuma in fɔ yan ni sigiyɔrɔ kelen baariso min filɛ ani kɔrɔ yan fɔ a caman y'a kɛlɛ kɛ waati min na walahi o y'a sɔrɔ papiye t'u bolo o y'a sɔrɔ papiye t'u bolo fiyewu an wulila k'a fɔ nin dusukasi b'an kan u b'an tɔɔrɔ fo an si so kɔnɔ i dali misiri mankan de fɛ tɛ se ka sunɔgɔ an ka papiye taara di faamaw ma février autorisation provisoire dira cɛ ma le 15 octobre a bɛɛ kɛra san kelen kɔnɔ walahi a papiye bɛɛ bɛ n yɛrɛ bolo o waati kelen de la a bɛ ka fɔ denmisɛnnin k'a kana don furu la a ka to yen jɛnɛkɛso de bɛ dayɛlɛ hali papiye t'u la walahi misiri datuguli ka nɔgɔ an ka faamaw ma bi ni baariso datuguli kuma bɛ na ni kuma ye waati dɔ kɛra la silamɛw wulila ka mouvement kɛ yan nɔ festival ko ni misi ko la gouverneur dɔ tun bɛ a y'o wele association minnu ye lettre ci u farala ɲɔgɔn kan u taara kuma min na kuma daminɛ gouverneur ko ne bolo k'a bɛna a ka hakɛ dɔ de ɲini ne fɛ ne k'o di aw ma nka ne t'a dɔn k'a na kun ye nin ko ninnu gɛlɛli dɔ ko gouverneur ma n b'a tigi yɛrɛ dɔn n'a y'an ka hakɛ ɲini i b'a d'an ma wa a ko n'a ye hakɛ ɲini ne bɛ se ka min di n b'a di a ko bon an ka duw ni ɲɔgɔn cɛ baarisow bɛ yen
anga misiru kerefe anga sugu kerefe kalanzo kerefe bar sobe jamana sharia la be benwa gouverneur ko ni temetora ta kono na ka be wallahi o do kundila ne be bar so fa da sigide ne abe aka da modifier itemetora to kono na ebli ko ingaro do ngile de ko du warata sibu yande du iri merte ko ni ngara yere se ka anyere da ko ma mana o jamana kile ko na ba fo ko fu dabla akunye dmei dem sonu ngata bar so akunye dmei ko ka jina ya kelay furu ka dabla me ko ka jina ya abika fo wati mina wati kile ndila dem sene e ba do kalandila kata kando kala no ye goli abita kala chene musa ka tola ka sugun nu ko boro la ku bo classe ko ka tanu e kenabaka ya tribune ya uye musulmanu mbo classe ko ka tanu ye kenaba nga yeve tribune ka tu kala chene muso yala ka tu kala manani utiliser jogola ka daga wardi masawma o kera sebuya o dugu killa ka ko furu de daga ku former jena ka jogola dem sene bita planning ke do solo ba kala u ba do ka ti furula eti furula planning ke ko yidme ko re tani jena ya do wallahi no ngon numi ka ke sandi o wati kelendila abuka ko musulmani kana do furula fo santani sheki folla ko ba fo de ka kana do furula fa kala kalana o kala ngo be tugum na be nyebula sisa to fo bile de we kala ngo mbala kada ka nga jamana kala ngo be tugum na be nyebala no nana fo mo ko ngo wo ya jona a ko ka kala ra tisena bile o mamu do furula we kala ngo kuma e fase ga bwala ko santani sheki masamiya da wa masantani sheki fo ayi ala ko de wabtalul yatama hatta idha balagu nikah ko yatimade nabi buru ki kamara fok mamna nere ya ka far kul sira furuyi o do ar far kul de la ati doni aji muso do do balu ko la santa aninani do be sega do balu ko la ka o sanfe do re be sega do ala ko duguma nimi ka fo wati mina folo dem seni santa ti min do sa sanduru bodo ke kanu do furu la fo santa shi iga hera do bala wallahi ga hera futa ne je nyon do ko ma ko dundo ale bi baro yor na anyabu ko barakara nyimo flash gile da barula nyimo kele mi ga fato kele ko na ale ya dimmi ab kena fa ale ka hera fa dim sunnan de babul sona kene ma de ba be bula shima fu seguya ko munde ni ma mingende nuni ago ko ay kima fe be ku unne be bashiri mi yake moduma utaro de nyini kerema amachi ya faya halna nim sarabu munye dim sunnani kena ma de ba be bulu ashima fu e yara fa yutoro balu taala so aw ta solution bilu e ku nganga ko nyina ba wati na yuto yara sa ko ya mina kono yo yara sa ko ya bara deke o jabi de flene anga jamana kono bi ma ka nga kuraji de ki dendo furula jona kadaka jamana nyere bulu minga o wati ki la ko ke gana do furula titi gade atega hera fa koy wallahi ma shi tiga ke ga hera fa ka tame e reka wal me bangboka munu da nga hera fa shere mbo wara mun na ka nga hera fa ni kala wulla jamana na hala ma korba ko to yo malik kala damne kuma avion ko mu bokko fa kan wera ka jamana dum daga tanay nu ba ga gete ya kala bolo joli biya mal damni kama kala bola do de bara kala la kala era wulla yoro men ngama no e kidale to do men fo kala bola bli ko bita ba bursu wona dugu de ma mu di jamana hera ma fuila ka to jin aw ni ala che na so ko nu ma nga hera fa on fla tugam na mi katani aw na so nu ma nga hera fa wallahi an fla tugani mina amon digata ni toro ko ya on zoro abida to wanochi ni hera na kuma na abida wal manawi yar sabu sarabaye hadama de ni makari bisa joyana ikasa alaka joyana hera kabu ikasa imma nyondo ko joyana wallahi ni mshiranu ni mboro mina mamun bisiga shere nda donc ko hakli barka ala wo sama ka bala suna mati sigi ma hakli ma kebe ni nyongona shariata ko o ka appliquer hali ka dugo na jango jamana ko atike ma hakli mata ke fiu me ala kira mi bo sallallahu alaihi wasallam odo kira ko ni ma be gulo me abi adama de hakli barka de ba e be gulo me na ni nga sari fama mi be na be gulo me ba ni nga ba fu kunno na ma ba she ni sharia ata ya lawo barka mi hakli la ala wode ta bala na hakli barka tara hakli tu kunyina may bli ko kunyina may munu ya
ya dale ma olu gulo mina we ale mi am ne kana ale gulo ku sita do ku da me tie ku inu ta do ku fenyere bala ciena at masira anyere hanga dina mina bulu fulala ni enu ngele kan no wana sharia ta ku ba dama ku nyebala ka mi mina andi godem na ganye meta wallahi nasura mi kala ka dina bara ak yesiena nunu di so ko jagele era so ku godo do nga jamana kula jango ku sharia hakli maka ala je malif la yoro mena ma ko sharia de la sama fandar moka banabi moka insécurité bu moka iyara shiso ko na sécuriser lente ibita mena fo fanga so dala katani wala kifa wala ka marfa chila o jamana mo de bi sharia voter la sama mo ti sharia voter la ko mi on dala bi o bambo on dit ala ko ta sharia fo ta kam no farambo dala fa la yughayyiru Allah ma bi qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim ala ko jama ko shite ikal haliya kale ala ba yelma fo ka soro le haliya yelma ni bora ere on vle toro mina haya silamé solution gile min voilà o di anga tubi ka sigalam ngandi ta ala kuta wala ta kami o kuma na solution mune to abu bunya ku ke ala e kubla ala mina kono olu chama tara ka bone nyina mayina ama fo nyewi fan anga jamana de kanga wadu fama dama min dugu la ngona sisa jamana na sayala o kanga jamana de wadu isra na ibisa imasra ibisa ni fama nunda do fiu nyina mayala kulu ka sayaka sum ngona tati bunda ibi ni sojani mado ka saye kuma dola ino ni sirme nyona da akadiye mado ka sa no sara domina o do wula yaram sada to abu batuli ti fui farmashika ka boga ya maraka ma ti fui boy shida uga ya maraka me no ne ala tabita an ba fo mako bismillah me ya maraka me ala tabambulu an to la bi washina ndola ami sawa fanaka na ala sona uka do kuni sharia nunu nindap masinde fula malla an mo ma joni sharia nunu mi ma on dala do kema ka on labo an bi goro da nyinu na fulo ma hakli sigili o de bi do ko kuma fo hakli sigi bana on ga jamana kuna mena be ngane mo me ke du kila fo be ka kli wandire ndire fe benyena shueni modale me ka kli ko shufe o be ka kli fe sa benyena o wati an mo go be mina o tini sharia nunu o ka on do andama ne ndi palasi ne e ga ne palasi bu jamana ndaba bu e be ka sharia men vote o ga ko bota kuma laba e mi yedo ma be do jedi la nasu la nyeta be jemina aw communauté internationale mun be ni jamana ta me do ala kuma be ni no na sharia languru ado be hala tsika fo manyana abi vote dibi de ni nyeta ta la uti bwala wa ade tara maliku ndo ajje kulula na titanye kan titanye fa antitanye fa ngadina na antitanye fa ndamela anga bwala sa etara do kudo la nyeta de kama akera ko segi ibulu hakimati to law ni nyeta bala anga tanye de ni nyeta ta la anga zimbwa islamé ni ngoy mbela ika dina la harabti nyinga e munge mamna ngo nunu nan ika dina ka joro ko yimay e mungola ambe ta nyinga ambe ta nyinga anga do ko dina ngal fale do ambe di ma ala mamun bla nyimu wala lubu keleke tuum na ko mo wara keleke ika keleke tuum le ibra makela ni femi na nani ala ko bitamba fo bismillah ni ala ko tinya bara mi mono ambo bara to ya ala tata na mi bu bashidu dum na ambo na za do sira dum na misa islamé kan nyegwa ni ka hamid dai islamé nyumana ma o esta na bale ni sayana na ilafiya kafri ka hera bani o ina sara dum na ka hera ba wala nga famuti kilanga vision tikili olu bulo la harakuti ambulo la harakubi olo ka barna ma barma na kilida fam ko nyuma la ka diam ay mi malaka barka do abara ya la ka muga islamé ala